salam alaikum. Anga senekene mimbe no nuko mako office du Niger aye adaile kuna fundila wiye kasamuke dogo kunkerengere ni adawole do kuna fundila ani jamana de ni nyaje umukoso woni kuna fundira ulude ye kuna funiye mi ne amena ase awu ala se awu ma bi kan donya ina no février kalo kle nani samba fla ani ma ani nani telenyata ma fle ba bela jile awu nishu Tegadinyama ISC noye anga jamana saba faranyaka kulu ani rishuka jamana ni nyanche uko ni temena sorashi tegadinyama damaka uko no nyeshi femere malakana balia fukata se baloko ani kuranko goleya mimbe anga jamana ukwanana ali kubali nyafolike an aye akokono anga jekalake inafo irisi jamana kun yela yuro minta irisi jamana ani farafina oluka la jeremi kon kun kela o kenaka o yajira ka foko na ko bela jele konde ke min yedda duge kun folo olukasaga nye kon soro ola jamana nu kon kono ka demeta ka nyeshin farafina kon ma chuga amdela o de hokun kono ajira la ka fo min ye tratasa mami be nu ye colonel Ousmane Damele Konde ko ale kon ye wulika jo konde ke irisi akon kun ye fem ye alikama min kon la yuro konta jamana woro kon ye ajira la ka foko alikama ko kon nana o de hokun kono ko obeka alkama a jigli baro konde ke fem ye lagine oka por konde la chugamna o ajira fa fo fem ye lalkama yere ya ajira ka fo ko obebna na bamako kono ani fela bina ke yasa ka siga fem ye alkama ka akon bla abla chugola fere chugola yasa fem ye anake jamana dunka na fa kon na chugamna wa ya ajira fana ka fo war min bina soro ni bela jele konde la abike sababu konde ani alkama min bi soro na o bela jele bike sababu ye min ye jamana Mali o sugu fie kasega fem ye apela jele comme yakwaya min ye balo kon na chugalna dirla ka foko ni ye jatemine ke min ye colonel Ousmane akelen kon kunti ni alkamay yoro kondela mami bi gine konakiri ni abi fem ye Mali yere wasablo CNT konana nu ye Sidibe Mohamed ye dirla ka fo nu ye gine uluka ma swantile faso Mali kon kono CNT la ko ale fana kon kumbe ya jira ka foko ale kon nuso jale do ka sabe ke irisi o ye la yuru minta o ya bo asra kon fe wa aye ajira fana ka fo malkama minu fled ni anana abina ke sababu konde buruko kan ne ko yar kondo ala ani fem ye keleya minu be bolo da dunge kun folo ko konde la kasega no ya ba kondo ulu bela jele kon na jua fe wala chugamna ya jira ka fo koni kon ye bara de fele de do politique sera de do chama jafanga ma kon fe ya sa fem ye kasega jamana do ka ulu kon labalo ani ku ka la nyinu bela jele kon sebetu chugamna de hokun kona wa ya jira fana ka fo ni malukama na le kofe ko ni kofe fana min ye litri la ni o ye taji o chama million chama fana o bisra fe kana o kofe tugune aya jira fana ka fo fem ye hal wati do kon la yuru do kun tala al bayrak nu ye risuka chaga yor do ka fo ko ananan fatwa bu nogodi no kumita fo ton ba mugan flala ko o bela jele kon dila wa aya jira fana ka fo fem robe min be kana yasa ka sega fem ye jamana do ko hakili sigi tuga amdela wa jira fana ka fo ko risikela jamana ye jamana min ni abeka Mali kon deme yasa ka sega ka yere ya sangorota hal sisa Mali kunafundilaw tumbe esibu no ye balanzan banani ni balanzan kemenani du baye ni ma ye nyasoro mami ni oye Abdul Karim Konate ni bela jele ba donc ni ambe na le kone anga senekene bambe no ni kwa mako office du Niger ale kone o nyamaye ye ma chama wore ma ba chama wore sebu marakonna unulu bela jele nyanye bela jele konna na kunafundilaw ka keneka wala sa feminye sebu dugu kone halisa dom se ka fara ayanga na abonyeka ali kulubali ya nyafo anyana anga jeka Nafundilaw ye tali min ke segu yasa ka segata office Niger ka akon laje ni office Niger yuru o ka fem ye da bela jele kon yele o ye chugam dela o de ko kon ajira la ka foko o ka ni wulika join kon fe o ye wulika joke kata o nyeda yorom folo kon dela o de marakala barashi abi chuga modela ka sega akon don chugam dela wa marakala barashi fona kon ye jatemine ke chaka yorodo oni bu yoro fana do mi ni akeme ka fem ye nafa ba kon ta ka nyeshin balika soroko kon dema ni fem ye abi nafa ba kon
kondo sɛnɛko bɛɛ lajɛlen kɔnde la o de kɔfɛ sa jirala k'a fɔ o bɛ min wele ko conférence débat ka sigi ka kumaw fali falen o kɛla fɛn ye office Niger o ma ɲɛma anpe ani fɛn ye kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ o de la fɛn ye anpe a y'a jira k'a fɔ min ye marakala baraji walima ka taa se fɛn ye office ma a bilala sen kan fɛn ye san 1932 san de o de hukumu kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ale yɛrɛ ye fɛn ye office yɛrɛ ale kɛla office ɲɛmaaba n'u b'a wele PDG a ma 17 na kɔnde o de hukumu kɔnɔ fɛn a y'a jira k'a fɔ office yɛrɛ a ka yɛrɛma hɔrɔnya bɛɛ bi a bolo wa a bɛ ka baara de kɛ fɛn ye Mali sɛnɛko la sigisira ɲɛnama ka sɔrɔ yasa sɛnɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ cogoya min de la wa ka fɔ cogo la ni ye fɛn ye office yɛrɛ kɔni jateminɛ a fɛnsɛlen bi taa fo fɛn ye hectare 2 million ani kɔ bɔɲɔgɔnko kɔnde la o yɔrɔ minnu bɛ ni u labɛnlen don ko sɛnɛ bi kɛ o kɔnɔ o bi taa 132 de la o dama de kɔni labɛnlen don an bi yɔrɔ min na komi bi a jirala fana k'a fɔ a ka fɔ cogo la o bɛ min wele ko yɔrɔ minnu bɛ ni olu labɛnlen don ni fɛn ye jisiraw bɔ sira min fɛ n'u b'a wele ko canaux d'irrigation a jirala k'a fɔ ko o saba kɔnde bɛ yen fɛn ye olu ka o saba min bɛ yen ni olu fana bɛ nafa min sɔrɔ fɛn ye sɔrɔ ta na sira fɛ a bɛ taa fɛn ye tɔni 100,000 bɔɲɔgɔnko kɔnde la a jirala fana k'a fɔ ko ni ye barrage de Marikala yɛrɛ kɔni ta k'a lajɛ ale de ye yɔrɔ ye min bɛ jitɔnba kɔnde kɛ faso Mali kɔnɔ jitɔnba yɔrɔ kɔnde don min ye mètre cube 816 fɛn ye u bɛ min wele ko van o ye 488 bɔɲɔgɔnko kɔnde o de hukumu kɔnɔ ka fɔ cogo la hali sisan anpe a y'a jira k'a fɔ hali sisan min ye ka ji bɔ ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen walankata ko o sira kura wɛrɛw fana kɔni bɛ u bɛ min wele ko Pointa canal de Masina ani ka taa se canal de Sahel fo ka taa se canal Ongoiba kɔni ma nin bɛɛ ye sira ye min ni ji kɔni bɛ bɔ o siraw kɔni fɛ jirala k'a fɔ nin yɔrɔba ye nin ye baraji in kɔnde jirala k'a fɔ ko a bi jamana kɔni dɛmɛ a ka dumuniko la ani a ka yiriwa ko bɛɛ lajɛlen kɔnde la a jirala k'a fɔ k'a ye ko jamana ɲɛmaa ko o kɔni ye sira dɔ kɔnta ka fɛlɛ dɔ sigi ka jira k'a fɔ ni ye office kɔnta ka lajɛ n'a fɛnsɛlen bi taa 2 million bɔɲɔgɔnko la a jirala k'a fɔ min kɔni labɛnlen don a kɔnɔ a man ca o de la o y'a jira k'a fɔ ko na ko bɛɛ lajɛlen kɔni de kɛ min ye don nataw la hectare 120 bɔɲɔgɔnko ka se ka o fana kɔni dilan ka fara dɔ in kɔni kan cogoya min de la a y'a jira k'a fɔ Mali kɛmɛ ka sira kura mun bɔ bi n'u ye Mali kura sira kɔnde ko fɛn ye office du Niger a bɛna kɛ sababu kɔnde ka se ka fiɲɛba ani ka ni kuraba fiyɛ a la k'u dɛmɛ o sira in kɔni kan cogoya min na ko o bɛna kɛ ni sira minnu de ye fɛn ye cakɛ yɔrɔ minnu bɛ yen ni olu bɛ bayɛlɛmaniw kɛ ni u b'u wele ko les unités de transformation olu sigili a yɔrɔw la ani ka taa se ka sababuya kɛ a yɔrɔw la ko i b'a ye k'a fɔ min ye sɛnɛ caman o bi kɛ a yɔrɔ fana kɔnde la olu bɛɛ lajɛlenba bi se ka yɛlɛma i n'a fɔ min ye tomati dɔw ko nkɔyɔ ani ka taa se min ye pomme de terre kɔnde ma olu bɛɛ lajɛlen bi nin yɔrɔ ninnu kɔnɔna a bi sɛnɛ a bi se ka kɛ fɛn ye bayɛlɛma ko olu mana sinsin a yɔrɔ la u bi se ka nafa kɔni don a la cogoya min na o de la fɛn ye anpe a y'a jira k'a fɔ ale ka yɔrɔ ni o ye office Niger ye ko a b'a fɛ ka ko bɛɛ lajɛlen kɔnde kɛ yaasa office Niger ka se ka Mali kɛ sɛnɛkɛ yɔrɔba ye fɛn ye farafinna kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnna diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnde kɔnɔ yaasa a na se ka maaw kɔni su hali sisan diɲɛ bɛɛ lajɛlen fɛ o ka se ka na fɛn ye faso Mali kɔnɔ ka n'u ka nafolo ko diɲɛzɛn fɛn ye sɛnɛko la jamana ka hɛrɛ ani jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ kɔni fɛ cogoya min na walasa ka se k'u ka dɛmɛ kɛ ka taa an ka finitigiw ma n'o ye Mali sɔrɔsiw ye n'o ye faama ye an ka ekɔlidenw ka tɔnba n'o ye AEM n'o ye école association des élèves étudiants du Mali u kɔni ye don kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen ka don min ni a kɛra joli di don ye walasa dɛmɛ bɛ se ka taa maa minnu n'u bɛ kɛ ka banana an ka kɛlɛ la an ka jamana kɔnɔna na nin kɛra alamisa tɛmɛnen n'o ye février kalo tile fɔlɔ ye a kɛra lycée ba Aminata Diallo la ale Kulubali tun bɛ yen a ye min sɔrɔ an ka jɛ k'a lajɛ. Mali lakɔlidenw ka jɛkulu min bɛ ni o ye AEM ye olu ye wulikajɔ kɛ ka se ka fɛɛrɛ dɔ kɔni sigi sen kan ka lakɔlidenw bɛɛ lajɛlen wele sanfɛtaw ni dugumataw maaw ka bɔ yaasa ka se ka t'u ka joliw kɔni di cogoya min na o joli k'a di fɛn ye Mali wolomasiri tabɔ kɔni ma minnu bɛ ni u y'u ka baara bɛɛ lajɛlen kɔni bila yaasa fɛn ye ka se ka faso ka lakana ka fasodenw kɔni lakana cogoya min na o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ min ye Mali kalandenw olu ka tɔn AEM olu ka maa ɲɛmaw olu kɔni y'a jira k'a fɔ u ka nin kun tɛ dɔwɛrɛ kɔni de o de ka se ka dɛmɛ kɔni don maaw ma ni o ye sɔrɔsiw kɔni de minnu bɛ yen ni joliko gɛlɛya bi se ka olu sɔrɔ don nataw la walima dɔw yɛrɛ bi a gɛlɛya kɔni de la ka se ka kɔni bɔ o joliko gɛlɛya kɔni na fɛn ye Monsieur Jawara ale ka fɔcogo kɔni na nka a y'a jira fana k'a fɔ olu ka laɲini kɔni kun ye min de o de ye fɛn ye page ni 100 bɔɲɔgɔnko u kun b'a fɛ k'o de bɔ yaasa ka se ka wolomasiri tabɔ kɔni dɛmɛ wa a y'a jira fana k'a fɔ ko ale ye jateminɛ min kɛ sɔrɔ fɛn ye Mali lakɔlidenw ni sanfɛtaw dugumataw ko bɛɛ lajɛlen kɔni wulilen don ka jɔ ko ale ɲɛ b'a la cogoya min na fɛn
fɛn ye sagi walima poshi kɛmɛ min bɛ ka ɲini ko a bɛ sɔn ka tɛmɛ o kan fo ka sababuya kɛ lakɔli caman bɛɛ lajɛlen kɔni de bɔlen don yaasa ka se ka nin baara in kɔni kɛ cogo min na Jawara a ka fɔ cogo la wa a y'a jira fana k'a fɔ maa de nana yaasa lakɔlidenw la ka na i ka joli kɔni di k'a jira k'a fɔ ko a bɛ o fo kosɛbɛ wa a bɛ bɛɛ lajɛlen kɔni de fo ka sababuya kɛ o ye jamana kanu baara kɔni ko u y'o de jira nin ye o de hukumu kɔnɔ lakɔlidenw u ye nin baara min kɛ min ye camancɛ kalanso lycée ba Aminata Jalo la olu ka maaw bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira k'a fɔ ko o nisɔndiyalen don nin na kosɛbɛ o de hukumu kɔnɔ o y'a jira k'a fɔ fɛn ye lakɔlidenw ka nin kɛwɛrɛ hakilina wɛrɛ tɛ a kɔfɛ hakilina min bɛ yen dɔrɔn o de ye ka se ka wolomasiri ta bɔ kɔni dɛmɛ cogoya min na gɛlɛya bɛ se ka minnu sɔrɔ ani minnu bi a la ka se k'o dɛmɛ ka bɔ nin kan ko lakɔlidenw u bɛ se ka dɛmɛ min don fɛn ye wolomasiri ta bɔ ma o de ye fɛn ye ka se ka wuli ka jɔ kɛ ka fɛn ye dɛmɛ kɔni ta ka ɲɛsin u ma joli ta nasira kɔni de fɛ nka o y'a jira fana k'a fɔ ko olu kɔni nisɔndiyalenba de kɔni de don ka sababuya kɛ musolakaw fana ko olu kɔni nana yaasa ka se ka na o sen don nin ko in kɔni na cogoya min na wa bɛɛ lajɛlen bi fo fɛn ye i ka baara kɔni na jamana kanu ani jamana kɔlɔsi baara kɔni na min ye Mahasiyata Bengali n'u ye Baminata lycée o ɲɛma kɔni ye ale ka fɔcogo kɔni de la lakɔliden dɔ bɛ n'u ye Muji Bibata Kone ale bi fɛn ye kilasi 10 ani lana kɔni de la a bɛ lecture ci n'u ye nazarakan kalali a b'o de kɛ ale y'a jira k'a fɔ ale kɔni nisɔndiya wa sewala baara min bɛ ka kɛ ɲɛta ni ale yɛrɛ sen bɛ a la a bɛ bɛɛ lajɛlen fana fo minnu bɛ ka nin baara in kɔni kɛ wa a y'a jira fana k'a fɔ ko ka joli k'a di ko joli di fɛn wɛrɛ tɛ a bɛ se ka maa dɔ kɔni ni kɔni kisi ko wa ko a dan b'a la fana fɛn ye joli di min filɛ nin ye ko a b'a dɔn k'a fɔ a bɛ maa dɔ kɔni ni kisi. Tɔn 4 n'o ye tubabu fura bayɛlɛmɛli tɔn 4 ye o kɔni o ye fɛn min ni a minɛna duwajɔ kɛnɛ kan n'o ye Ngolobugu tɔgɔ do ye Ngolobugu ye dugu ye kilo 35 de bɛ ani Joyila ni ɲɔgɔn cɛ baarakɛjɛkulu min bɛ yen nɔ n'olu kɔni bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ nin furajugu ninnu kan ni u k'a ma ko office central des stupéfiants olu kɔni de ka wulikajɔ de y'a to maa kelen kɔni minɛna a ko kɔnɔ ale Kulubali y'a ko ɲɛfɔ an ɲɛna an ka jɛ k'a lamɛn. ɲɛnaminifɛn fɛn minnu bɛ yen ni olu bi faso Mali kɔnɔ ni jɛkulu dɔ sigin bɛ yaasa ka se ka olu kɔni taliw ko kɛlɛ cogoya min de la ni u b'a wele ko office central des stupéfiants ni a corokan ye OCS ye a jirala k'a fɔ u wuli bɛ ka jɔ fɛn ye yaasa ka se ka fasoladenw kɔ o kɔni bɔ ɲɛnaminifɛnw kɔni minina maa minnu b'a donni ka na ka se ka olu ɲagaliw bolo kɔni da cogoya min de la o de hukumu kɔnɔ ko i bɛna ye k'a fɔ fɛn ye ko baara ninnu ko u bɛ ka kɛ i n'a fɔ Bamako fo ka taa se Mali yɛrɛ fan bɛɛ lajɛlen kɔni de fɛ maa min bi fɛn ye ni jɛkulu kɔni ɲɛmaaya kɔni de la n'u ye ɲɛmɔgɔ ye o de ye fɛn ye colonel major Fuseni Keita kɔni ye a jirala k'a fɔ a kɔni kɛmɛ ka kalikasiyɛn kɔni de kɛ k'a jira k'a fɔ min ye ɲɛnaminifɛn kɔni ye min bi tiɲɛni kɔni ta ka don denmisɛnninw ani fasodenw kɔni kan a n'a bɛɛ lajɛlen kɔni kɛlɛ ka bɔ faso Mali kɔni kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ale ka maaw fu ye wulikajɔ kɔni de kɛ Joyila mara kɔni de la maa min bi fɛn ye jɛkulu ɲɛmɔgɔ la Joyila ni u b'a wele ko Soma Abubakar Jara a jirala k'a fɔ ale ka maaw kɔni wulikajɔ kɛ ka taa Joyila dugu dɔ la n'u b'a wele ko Ngolobugu a jɔafɛba kɔni de la yaasa ka se ka taa bolo kɔni da a fɛnw kɔni kan ka jateminɛw kɛ wa a jirala fana k'a fɔ jateminɛw kɛlen kɔfɛ ko o kɔni ye bolo kɔni da ɲɛnaminifɛn caman kɔni de la a tɔni caman kɔni de la wa a jirala k'a fɔ ɲɛnaminifɛn minnu bɛ yen ni o sɔrɔ la o bɛ min wele ko furakisɛw ka taa se tramadolu ko olu caman olu bɛɛ lajɛlen kɔni de sɔrɔla a yɔrɔ la o bɛ fɛn ye fura min kɔni wele ko Diazepam min ye o 10,470 o y'o sɔrɔ fɛn ye opioid o fana 10,5 o fana minɛna a yɔrɔ kɔni de la min ye o bɛ min fana kɔni wele ko tramadol 120 mg a jirala k'a fɔ o furakisɛ 2,786 bɔɲɔgɔnko kɔni bɛ yen o minɛna tramadol min fana ye fɛn ye 225 mg ye o comprimé furakisɛ 770 bɔɲɔgɔnko o kɔni minɛna tramadol hali sisan min bɛ yen ni o fana kɔni bɛ yen ni ale miligram ye 250 ye a jirala k'a fɔ o tramadol furakisɛ 170 o minɛna tramadol min fana kɔni bɛ hali sisan min ye ale fana miligram ye 120 kɔni ye a jirala k'a fɔ o furakisɛ 860 bɔɲɔgɔnko o minɛna fo ka taa se fɛn ye caman wɛrɛw kɔni de ma wa sira furakisɛ min bɛ ni u b'a wele ko serpent a jirala k'a fɔ o sachet 120 bɔɲɔgɔnko tɛgɛ dala o bɛɛ lajɛlen la ni u k'a ma ko mirage nka dɔw ko serpent wa kɔfɛ fana fɛn ye sigarati min fana kɔni bɛ yen min kɔni tɛ sariya kɔnɔna na fo ka taa se fura minnu fana bɛ yen dɔgɔtɔrɔ furaw minnu tɛ sariya kɔnɔ a jirala k'a fɔ o tɔni 4 bɔɲɔgɔnko o fana kɔni de minɛna a jirala k'a fɔ ko nin baara min filɛ ka kɛ office central
kon fen ye o y'a jira k'a fɔ a kɛ kun de ti dɔwɛrɛ ye fɛn ye fasodenw ka se ka olu kon kisi ka bɔ furaw tali ma fura minnu man ɲi u ma walima fɛn ye fɛnw tali ma minnu bɛ se ka tiɲɛni kɔni don u ka hakili walima u ka maaya kɔni de la cogoya min de la wa fɛn ye OCS maaw kɔni y'a jira k'a fɔ foyi jamana ɲɛmaaw ka yamaruya dilen kɔ k'a fɔ ka nin ko in kɔni kɛlɛ ko o kɔni b'a dɔn ko foyi tɛna se ka olu kɔni bali nin baara in kɔni na. An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ni télé ɲɛta ale de ye aw ka téléso ye min ni aw bɛna kunnafoni ta a téléso kɔnɔna na min ni aw ka diinɛ faamuyali kɛnɛ fana don an bɛ aw fo de la danaya de bɛ o kɛ o tuma an bɛ dugawu don de kɛ sa Ala ka danaya to an ni ɲɔgɔn cɛ ka su yɛrɛ di an ma ka an kelen kelen wuli ka fajiri don an garisɛgɛ la aw salamu aleykum.